Ah, avec una volnina. Ah, ya basite. Nyala sorama, nyagale je. Ah, nyagale ko ni. Awo. Ni kebe ko. Tabarkala. Amnalenu de. Amnalenu sikatala. Awo. Tabarkala. Kadema ko. Nyama klubila. Ani aradu barakala de. Be klubila. Mai na gaya ko. Mas ne ma flani ka. Suwara ko. Ani malo ko ni turu ko. Yaro ne afo ma ti sere nyara bani asimi su ko ke. Wo ko no goto miniti wo de. Yaro to mbala. Su ko mo mbe ni su ko o ma o mo ko do ni do ka bawo. Ni o a kare mo ko duru mo woro yi. Ko mo bla ka ta su ko lu ka ma so so bo e sika ka bela bani. So on the spot mo ko resit. Ni lo so mo ko re sima ka dibu ro ba de jama e wa. Ako fleso. Ko mo bla ka ta su ko de ma ka ta mo so de la su ko mo ko sere ka ta mali po fa. Mo na su ko sa re sika do sima. Mas no kara se ba ko lu ga. Na mo rai. Gelani ngara Allah ta su ka sisi. Mas nera para bana bu la koi. Ya isa. Kutuba. Abu do ga ala ga hinu bala ya rabbi ya rabbi. Ni ay logo mo ko para ya logo. Uga mini sama ge. Mo fa de ngo den te ara ke la. Sigi ta ara ke la. Okay. Ye mini sama ne para si de parai. Na ma mini sama ge. Ya du ata ne tulu. Ubula ko go fa de fa do rela. Kana tuma ma. Ja ko ani bo ne fa de ta re. Ani bo ne ko mini sama ge. O ma ta ma de ne na mo ga na nya ntigi. Donc ni a famu e be ministre de jelaki tesitala. Ministre de do ge. Ministre ba de president je de. Ministre ko manna. Mali ministre ba de. Tabarakala. Na ministre ko mali ministre ba de. Afamuna. Na mo ga ma ko ge. Tabarakala. Ni defo. Merci Bazou. 20 20 18 65 20 20 18 65 Onaga Jurusra. Allô? Allô? Anche. Allô? Allô? Ancle. Nabema Sabati. Adomba manja. Mani vi unga jango lomba manja ne pa korole. Allô? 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 Allez, Nabema Sabati. 20 20 18 65. Allô? Allô? Ancle. Anbara. Ba tokoni jamu. Suwan jallo ka bo ko fina. Aha, kuma bi bolo. Bo sukoro koy. Aha. Bo nya ke dabine bitiki tigo yere ko ni tara sanige sukoro wa ko sukoro te ka sukoro be wo fana de ke quoi. Ah, bo fana ke. Ah, ne tara ko ma fa yoro dola. Uma so ko ate me dobe Afrika bo aben don quoi. Ale de na ko ka abe me ko mu ka sira ko contrôler wule no quoi. Ya fere ne ma do la quoi. Eh, bolo frad men be se ka soro la sian. Ah, bo fra ngola. Ulu fra ba ko lu ta ta gelare la ko. Do ulu ba ta yoro muna. Buro si su fe fa ka ngata nyi ni o yoro la. Ah, ole na hakila ko. Tabarakala famuna. Ambifo, merci beaucoup. Allô? Ne go bonya ta cha adomba. Ha. Oh, de quoi du 20 20 18 65. Allô?
Allô? Ah. Ba Kulubali. Alifo. Ajarani. Imbe bazu bora amu boredo. Ministry. Ni eminela wa ministry o meni sema wa ministry do aga na boy. Ni ma boy atira fenya na bo wa be problème créé o dala de. Atise? Wallahi billahi atise. Ni tese foi la. Tabarkala. Ala gilla ko gi ata moro ke da bla kulela andala ko moblu nana ni engrais. Sugoro bina ndo ga na me. Antunu la mere wa antega baga kare ko bitigi tumu ma barta bu bane no la facture duma. Nere o témoignage do ke. Radan. Ke sugoro sa ko ga facture ga da ko te facture ko na tega sa ga na tega sa ga da. Fraud mene bola sa. From bala. Commerçant bon, problème molu de ga niveau la. Derrière. Commerçant bon de bo ka fo bo ambe ga sugoro di waduru ume waduru ni kemena ni gouvernement mu fo commerçant bon de bo ka fo bon ni bitigi ni mo be sugoro la ibe na ya iba so ni prix la ne gon bolo de solution tabarkala Kulubali ambi il faut ko sobe 20 20 18 65 allô Anche salam alaikum wa alaikum salam to ni jamu jallo ba te chokoro bola nyama ko boli ko pulo ko hakunde fu e falaki wota fe so aki fu ya falaki sede ada andi ka hono falaki fu ka wota ko aha binko ajarani ba fa kan dado barola mabi bulo ko min ko mano ma farga na fa to bra fardo to te sabati le posbe awo jallo mi fu ko ba ka baraka ni ko be ko ni ala sona tawka je ko be la de ko la men ba be ko ni ala sona net to yoro folo mina commerçant tay jallo depuis domina aw be émission na fo commerçant u ka ñoñe ke fo sa ko amado un certain na akoka ko diago ya ko dole fara isan ki trika ko ko ka piri fana ke fana bo no ma kuma jallo na jigi gera quoi akira wallahi jigi gera commerçant nga nyama su bacili ale de aw se dira tuka se kuma inka akira kuma fo kunde mo ka kuma la me jamana nyamo no fle ne fendo be aya ko to no se fendo kala me na fora ala kan ti ga ta ta ni kuma du fora do na sabu ya ti ka ta se eri flama dro iba sa be register tando anye clé saba de ka kuma kai na teme clé saba to ka ke ko no ye jamana to commerçant bolo jallo muru ke ta ne de afu yana wallahi commerçant de muru ku iba muru ka fe ko ya no so me tin jole na commerçant de iba hal malwari commerçant de iba fa le na ya sha ka ala del de ke kuma mo ka fi ka na so malwara to ko kilen be no ni ko nana jalo ma fi yana ko halbi hakili de kanga to ko leuna donc nous va te dire ko la pro ko yi hali u flaka me fo minge ne ta ne ko de solution ya la quoi de solution e jalo ki la pendro ika la civil la bri kata suro ta do nu ye primi fu dro o yo de bedro ne mo be ne ba ko ka ma akonya la bo europe ya isa donc ko be putin ni asumu ga kuma ma vraiment sera ne ma quoi mba ka no ko so mba ka no yere de an ba ji ja nya ko ni la ka ko an tan na ngufu ji ja ni ri shu ko bolo di nyoma an de ni ri shu ka bine e prasi mata ulu man de men na friya man de men escuro ya donc mba ko ko mo ka tan din na merci boli merci ambi il faut ko sobe allo anche salam alaikum mba sumo be di basse to ni jamu kledu de ma baro ka bodara bugu iba way jalo ini fama way na ko be ko ya dalo da ko tabarkala ko ma ko ba bela jele dara bu ko bela jele ni ala sonama merci beaucoup ba la dona renya nama anche aba to ni jamu bulu traore kabomi logoroji aha kuma bi bulu bon suguru ko fa fala ya jabe mena
grossiste commerçant ban est-ce que olu don ta la wa aha ɲɛfɔ dɛ parce que olu b'a kalama u tulo b'a la fɛnɛ kare kɔnɔ butigi ninnu u ka sukaro de an ma n'o tɛ hali kuna si ne yɛrɛ sukaro kilo kelen kan 160 e ma dɔn ka ca min bɛ bɔ kɔfɛ ka na ayi ne y'a fɔ kare kɔnɔ butigi la aw sukaro jɛman in awɔ jɛman in k'a sɔrɔ gouvernement ko o kana tɛmɛ 120 kan a cayara cogo cogo ne yɛrɛ de y'a san 160 siga t'a la bon nɔnɔ mugu yɛrɛ magasin o la mun de bɛ se ka kɛ sisan walasa fɛnw sɔngɔ bɛ jigin bon gouvernement mɔgɔ ninnu f'u ka wuli ka recherche de k'a ko la bon hali dɔ ma bɔ k'a fɔ k'ale taara k'a ka sukaro san ko sukaro tɛ yan parce que ne ma ale ka sukaro ka gɛlɛn bon a tɛ dɔn a bɛ se ka kɛ hakili la ko an kɛ tɛla ninnu dɔ don bon wari tɛ ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ sɔrɔta yɛrɛ mara tɛ ka kɛ bon don dɔ ninnu ka sɔrɔ tɛ ka balo fana bɔ a ka gɛlɛn dɛ ni gouvernement n'u ma wuli ka a ɲɛɲini jamana tɛ se ka taa tantɔ dɛ an b'i fo kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ hali commerçant ba ninnu yɛrɛ transition fanga man d'u ye i y'a wuli k'o bɛɛ de ɲɛɲini quoi sinon a ma nɔgɔn a ko filɛ sa an bɛ kɛ jamana in nimisi lafiya cogo min na ala k'a nɔgɔya an b'i fo merci beaucoup allo Mati an ce wa Ilbara nba Kulubali aba Jalo ko n bɛ bɛɛ fo bɛɛ tulo b'i la ayiwa an ta fɛ babu fɔlɔ o bɛ feerefɛnw gɛlɛyali kan an bɛ don min na i ko bi solution jumɛn de bɛ a la e yɛrɛ fɛ Mati kuma min sigila feerefɛnw kɔlɔsili kama hali kunu ni minisiri ye ɲɔgɔn ye awɔ ne yɛrɛ bolo si o kulu de ma ani minisiri kɛra u ka ɲini k'a dɔn fɔlɔ est-ce que détaillant bɛ minɛn sɔrɔ grossiste bolo état ye min fɔ la wa o fana ye ɲininkali dɔ ye u bɛ ka bɔ ka détaillant ma ni e ma sɔrɔ bɔra sɔrɔ 4000 5000 la fo e y'a sɔrɔ 7000 e bɛ se k'o kilo feere cogo di kɛmɛ mugan Mati an bɛ ka précision dɔ d'i ma walasa a tɔgɔ maaw kana ɲagami a la minnu bɛ kulu min bɛ sigi prix dili kama olu ka baara bɛ dan ye olu ka baara bɛ dan ye o yɔrɔ de la olu ta ye dɔrɔn ka prix sigi u ni gouvernement de bɛ jɛ ka prix sigi nka gouvernement fana bolo cakɛda dɔ de kɛrɛnkɛrɛnnen don min fana bɛ wuli k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ prix min fɔra hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka fɔ ten d'accord bon sisan Mati ne ka fɛɛrɛ min ye grossiste ninnu u ka olu sɛgɛsɛgɛ grossiste minnu bɛ taa minɛn ta ka na u ka olu gɛrɛ voilà donc o ye ne ka fɛɛrɛ fɔlɔ la voilà babu filanan an ye minɛn kuraw sɔrɔ k'a di armée ma n ka foli bɛ marabagaw ye san 30 tɛmɛnen ayiwa démocratie mɔgɔw tiɲɛ la ko u ka u ɲɛ yɛlɛ ka nin fɛn ninnu filɛ Mati u mɛnna an kan u fɛrɛla an ma démocratie mɔgɔw olu ye jɔn ye minnu ye an mara san 30 kɔnɔ dɛ olu de ye démocratie mɔgɔw ye Mati ala y'a k'an ɲɛna sinon est-ce que an tun bɛ da la yɛrɛ ko nin bɛ se ka kɛ wa kabako don donc an bɛ ala de fo tiɲɛ yɛrɛ ala ka nin kɛ ko ɲɛkita ko ye voilà an ta fɛ babu sabanan an ka armée ka communiqué kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bamaciw ma T-site attaque la jati comme u ko ko u ye enquête da la a ko kama Mati an ka laɲini tɛ mais min kɛla faransi ye tiɲɛ yɛrɛ an jigira an ka état kan u ka fɛɛrɛ kɛ ka mun ye hakili jigin faransi la kuma yɛrɛ hali kuma ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ mun ye hakili jigin faransi la mun na e b'a fɔ ko faransi mais Mati n ko u ka mɔgɔ de y'a fɔ k'a fɔ ko vraiment u tɛna an to yen u y'o fɔ u y'o fɔ ka tɛmɛ minɛ u y'a fɔ ko an ye sanu k'o la ko an bɛna ye u y'o fɔ u y'o delila k'o fɔ subaga man jugu fɔ subaga kan fɔlɔ min nin kɛra tiɲɛ yɛrɛ la ni tɛgɛ ne ye hali farajɛka olu fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ ɲɛfɔ tabarikala u ka fɛɛrɛ kɛ fɛn diɲɛ wuli kɛ Mali farajɛkana jɛ ko ma tunu quoi n'a kɛra faransi ye n'a kɛra faransi ye u ka u miiri u kana ye fɛn min kɛ u la
wala na farati tuma ka fula tuma ka fɛn min a bɛ ina fɔ ni ko a ka sigi i ka dɛmɛ kunna i bɛ sɔn yɔrɔ a bɛ fɛ ka dɛmɛ camancɛ la farati o jamana de tabarkala ni sɔrɔ dama i ka dɛmɛ kunna e bɛ sɔn yɔrɔ la a bɛ fɛ ka dɛmɛ camancɛ yasa donc n'a kɔni jɔra farati la ani farati sani diɲɛ wuli cɛ an kana ɲɔgɔn sirati fɛ ani Mali président kana taa disiya farati tuguni Kulubali voilà merci Diallo on b'i fo merci beaucoup des prix. On doit retirer l'exonération et monopolisation et permet à tout individu pouvant nous servir. Salif Jara, Nyalega Bataki. Koko makelenga doni frefin koko boala au début en blani non l'écoute au début en blani non 20 20 18 65 20 20 18 65 oyen ga juru siray ba tokoni jamu Ismaël Samake do Kalabankuru kuma bi bolo Ismaël ne faut ka GSTV faut Grambo la camarade de lutte ne daw Traoré faut ka malmakat ko ka ambe auditeur chene muso be faut ka ko ala kambe sababa ya rabbi bon fami kala kam ngo yoro ay do fo la ka on tuna se ka bera fo ka ba on tuna sur suka bara nya fo ngena quoi bon membe mi fo bakuru bala ola à chaque fois ambe do fra kala ke chaw kam nenkan mas ne kon mbaye ka ko do de be fra bara fanga kan bon ni wati la mo do fana mo sigi sa ko klomajo à chaque fois quand be échec ta a ko avion sana donc aflen o ko bebe bara kono ani matériel entretien o be sur sur ka ko don ko se ko ya na bere fo o kan fami be ni menan sinsi o kan c'est que dans la dignité on a choisi ka fo fanga investir min kan madama o be o sra kan bo soutenir chine ma bawo jamana ko te to bulu kelen kan waro warbe ka bo ni ko nun kono ko jira ja o ka dalwa jelum bla ni mo gore nana wala fa kana ke malo ka fi ampema ngone men sisi o ka bawo ante to mo shiko ki tementi ko parce que ko i chekan parce ko de do ake to ma wa ma ko be o fanana donc avion number sa ni dalwa fin ta papier be dafale alni kolen ko ni ko mai ntenda do rela alna kra korolin asana tuwa na ka be siraw sai ke ka abbe dalwa bla ni fanga wore nana wala sa akana ke malo en machine me bo okono fami gela ko mai nan yira ni ga kuma chama yala ambe fe ka gela la balwa u ambe fe ka gela ni ngati an ko bi mo ko don ba ma pa mali kono kalankela baw be mo mun be ni tenet domaine sai ko wiye kalam baw ke o kan quoi ko lu wole ko hakli jaga bo anga jamana ambe se ka barake cho mi pour que dala domaine fe ambe se ka produit en référent quoi on me ka foko stratégie be de be basé ka faire aussi comment importer toujours là ne ko mbolo o te ko in fura o contraire ka ko in de la juguya dugukolo b'an bolo anw bɛ ka bɔ yan ka taa balo sa jamana minnu kɔnɔ olu ka dugukolo ma ɲi na anw ta ye fiyewu kodɔnmɔgɔw de bɛ k'o fɔ an ɲɛna bɔn mɔgɔw bɛ an bolo minnu tilalen don kalan na a caman bɛ n'i ye sɛnɛ sira yira u la ni sɔrɔ bɛ kala u b'a kɛ o donc san o san sukaro prix kɛra tan malo prix kɛra tan pour que o débat n'o ka ban pewu faso ko na ne kɔni ka yecogo ye min ye an ka mɔgɔ hakili jagabɔlaw bila olu ko hakili jagabɔ sɛnɛko kan i bɛ ji na n'i b'a dɔn i bɛ se ka kɔlɔn sen i bɛ waati ta ka kɔlɔn sen n'i sera ji ma kɔlɔn kɔnɔ moi je pense que o ye ji badabada ye o kɔni n ka hakilina ye baloko gɛlɛya in na bawo n'i y'a fɔ cogo o cogo depuis san joli an bɛ yan pour résoudre cette équation là san o san sukaro bɛ yɛlɛ gɛlɛyaw bɛ yen nka i b'a ye k'a fɔ contradiction yɛrɛ ye min ye o ye kɛlɛw de bɛ kɛ san o san ko ka dɔ fara saraw kan o waati kelen an bɛ saraw don fɛn minnu na ko olu da ka nɔgɔya jamana kan ka nɔgɔya kɛ ka produit la don cogo min na o stratégie n ko mɔgɔw de tɛ o la mais n'i y'o ta o ni ka dɔ fara sara kan olu ye ko filaw n'u senna de ye quoi donc an ka bɔ o kɔnɔ pewu baaraw ka kɛ kɔnɔna la yan an ka sɛnɛ kɛ an bɛ se ka fɛn fɛn produit an yɛrɛ fɛ n'an mago tɛ ka taa o ta kɔfɛ an k'an ɲɛsin o baara ma ne kɔni b'a ye o cogo la bon kuma sabanan je crois o ye communiqué Tacite o ma bali an na bawo ne bolo an sigilen bɛ o de kan an y'o de fɔ yan ko sikasi t'a la dan yɛrɛ la a ti c'est ka nɛgɛ t'a sɔrɔ quoi dan yɛrɛ la bɛ bɔsi mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ yen ni a tɛ fɛ i ka bɔ a ka jɔnya kɔnɔ
on me fait qu'en cas d'air là, mais France là. C'est la chita là, au final, on a fait d'où est quand on m'a ça. Maintenant, au final, sur la chouka barade, on a fait la bref au Kangoui. Ou ka barake à quatre là. Moi, colombe ni olu ni marfabe au boulot. Ikra mo soit ne boulot jamana tukuti. N'était Francis clé identifié au lantème ou de toutes les façons tout pays tukuti. Ou ka faire au finance qui 5 à 4 ou fenga wale au ba ou tanto antna utu. Tabarkala. Ka bo mala ala de non to fo qur'ana kon. Ko alni je here ka a bede to abu noma. Tamaro kono furgo jamani mimpe. Ko aklaba de olu ko mo to ka don ka fo uta osro ubulo quoi. Awo luka la ini de toujours on ka to ulu bulo kono mo la join tape ulu ku sa ko soro awna. Tabarkala. Fanga o famya ka baraka no mo be ni no famutula. Nube to kana ne mo sinawe ka fanga ka barala kushi. Ka don ka fo jamana yi ampedi. Ni ala sun. Wa sira shita ante na fasro to bu bulo kono mo ga ina quoi. Tabarkala. Ka to be maka. Samake, Amifo. 20 20 18 65 20 20 18 65 Onega Jurusirai. Allô? Mba Somo Bedi. Allô? Allô? Tokoni Jamu. Allô? Allô? Itokoni Jamu. Allô? Allô? Anche. Aba retina. Mba Iso. Aba kurban Bashi Foete kuma bibulo. Jalo. Mba. Ndifo. Ajaranyi. Ndenya mafo. Aklobila. Me jangne panafo. Jangne klobila. Vraiment Israël hakina akadine sire. Tabarkala. Ay mu fo vraiment ay hakina re de fo. Ngane ba fuka mu traka. Ewa komi nyama yere bora ka priko kelela. Ewa sija aw yere journaliste. Aw fana bi se ka wuli ka kɛ acteur ba ninnu ma. Mun kɛlen don k'o ko la. Faamaw y'u hakilina fɔ. Ɔ maintenant ne taa sisan chambre de commerce président ni commerçant yɛrɛ commerçant ba ninnu. An bɛ s'u ma mun de kɛlen don k'a ko bali. Ka i ka kuma dafa. N ko k'i ka kuma dafa. Kunu ministre ye weleli min kɛ. Chambre de commerce président yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Yusu Bacili a yɛrɛ ye kuma ta. Kuma si ma fɔ a yɛrɛ kɔ. Ministre ye kangari min da o si ma fɔ a yɛrɛ kɔ. Da a yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan. N b'a dɔn kɔni o b'a yira k'a fɔ gouvernement ye min fɔ ale yɛrɛ b'o hukumu kɔnɔ. Siga t'o la. Voilà. Ala ka ɲaga d'an ma. Amina rabi, amina rabi. Aw bɛ ka mun kɛ kɔni nin ye belebele dɛ nin kana lasa dɛ. Tabarikala, tabarikala. A ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la. N'o bɔra yen. Lakana ko. Ala ka hɛrɛ kɛ n ye. Ya rabi. Ala kana fɛn d'an kan an tɛ se fɛn mun kɔrɔ. Ami, ami, ami. Vraiment ne bolo n'a ye mun ye. Masa aw ka radio. Radio jamatigi do et radio lamɛnni de danaya b'aw kan. Tabarikala. Bon Israël ni Dieu Sirigé ni Bougoula. Aw yɛrɛ ka contribution bɛ kɛ mun ye an 20 millions de Maliens ou bien de plus. C'est-à-dire an bɛ se ka effort de guerre jumɛn de kɛ armée ye. U ka ratissage kɛ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Mali kunna. An bɛ se ka mun effort de guerre kɛ ne hakilina tun ye mun y'o la. Malien bɛɛ ka kɛmɛ di kɛmɛ. 20 millions au moins a mana kɛ cogo cogo an na 10 milliards. Kɛmɛ kalo la ni Malien bɛɛ sera k'o bɔ i ka du ye. E n'i ka denmisɛnnin a bɛɛ kɛmɛ. Ni mun sera ka 200 di o la 400 di 500 di 1000 di. An k'o di armée ma u ka ratissage kɛ Mali la nɔ. K'a daminɛ Mali kun ka taa bila kunna. Ni fɛn ma ye yɔrɔ min na. Sigida mɔgɔw bɛ lasigi ka kangari d'aw ye. C'est-à-dire an bɛ se ka sigi système kɔrɔ ninnu de la quoi ka taa miliciw de sigi. Minnu bɛ dugu kɔlɔsi dunan donta n'a bɔta bɛ kɔlɔsi jamana bɛ k'i ta ye de ye pour que i ka lafiya dɛ sinon ni jamana ma k'i ta ye i ka sigida i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fo k'a sɔrɔ a b'i kariya de la fɔlɔ sinon n'a bɛ bajanbilaya la ni hakili latigɛ a ka gɛlɛn Mali mɛnna bajanbilaya de la ni nin ye hakilina dɔ ye ale taara
Ya Jalo fɛn min ye Lasine bɛ jara ale ko ko munna k'an tɛ segin Somiesko ma ka balo fɛn min ye ka a lasago ni gɛlɛya nana ka sɔrɔ ka a labɔ filifɛn o y'ale ka kɔrɔfɔw ye maa wɛrɛw fɛnɛ ko sogo kuloma koloma ko dɔw ye dɔ fara o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan an bɛ taa sugu la ka na n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka babu ka a labila maaw y'a kan bɛ sɔnni. Promotion box fibre de Tosina, vacances kono, ay internet tilman jabo, ka se fo 100 megabits ma seconde kono, ka damne wa sabadona kalula, ka fara okan, amneu ana blali singa o e fui, so box fibre o e fo wa saba adi keme kono to crédit fixe ka, ami fo wa fla crédit portable ka, kalu, aya la jena se mesika douala, application
Ya jalo foli ka di lamɛnbaaw ma kokura an kun taara sugu la ka segin kana babu saba filifɛn ka a bila lamɛnbaaw olu ka bolo ka babu fɔlɔ o de ka fɔ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la bi feerefɛnw olu sɔngɔko la vraiment bɛ ka wulikajɔ kɛ nka a wulikajɔ a ma kɛ sababu ye halisa dɔ ka bɔ fɛnw prix la yala solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ a la o ye babu fɔlɔ ye filanan armée bɔra ka kɛlɛkɛminɛnw olu sɔrɔ nin waati ninnu na o kɛlɛkɛminɛnw a bɛ hakilina jumɛn di faso jama ma sabanan sa fɛn min ye Tacite attaque kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko jugu minnu nana attaque kɛ k'u ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ kɔfɛla la kɔfɛ jamana dɔ ye u dɛmɛ yala hakilina jumɛn bɛ maaw la ka kɛ ni ɲininkali saba ye 20 20 18 65 et ne ani kebe an ma sababu yan ka u ka jaabiw k'olu kɔnɔ allo an tile ma nba tɔgɔ ni jamu Mama fo fana falajɛkaw bɛ di baasi t'u la tabarikala n b'i fɔ ka lamɛnbaga bɛɛ fo ni ala sɔnna Mas an ka feerefɛnw gɛlɛya in dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana ka monopole ko in de dabila ka a to mɔgɔ kelen bolo wallahi i b'a kalama démocratie mɔgɔ ninnu n'an y'a fɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko u ɲɛngoya banna o tɛ dɛ ninnu nana ni système dɔ de ye Musa Bini ni bi cɛ ni min nana fanga la dɔrɔn o b'a ka opérateur économique wele ka na u bɛ jɛ ka baara kɛ u bɛ jamana fɛn dɔ monopole ta k'a d'u ma donc n'u bɛ fɛ ka gɛlɛya kɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn u b'a kɛ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko i ka hakɛ to publicité pièce moto pièce filɛ cogoya min na ni dɔ y'a gɛlɛya i bɛ bɔ yen i bɛ taa fa dɔ wɛrɛ fɛ yen mais ka fɛn monopoliser k'a di mɔgɔ kelen ma sukaro aw mɔgɔ damadɔ de bɛ na n'a ye malo aw mɔgɔ damadɔ de bɛ na n'a ye donc n'u bɛ fɛ ka gɛlɛya na jamana kɔnɔ dɔrɔn u b'a kɛ mais ni sira labilala bɛɛ ka se ka na n'a ye n'a fɔra bɛɛ ka na n'a ye a t'i n'a fɔ i ka taa ta dɔrɔn ka na tɛmɛ sira fɛ o ko tɛ dɛ bɛɛ ka na n'a ye jamana ka contrôle kɔnɔ n'o kɛla n'i ka gɛlɛya o b'a to i bolo ka taa san mɔgɔ wɛrɛ bolo wajibi mais n'i y'a ye halisa contrôle bɛ ka kɛ a tɛ ka nɔgɔya minnu bɛ bɔ ni fɛn ye kɔfɛ olu b'a di débrouiller ma prix min na est ce que u bɛ se k'a feere 120 wa a ko filɛ sawo kuma bɛ yen de o n'o tɛ nɔgɔya ka di hali débrouiller yɛrɛ ye mais ko in bɛɛ bɔra ni grossiste ninnu de ka yɔrɔ la i y'a ye n'aw bɛ fɛ k'a nɔgɔya e t'a la o ko sukaro bɔrɛ 7,000 ni kɔ est ce que e bɛ se ka o ta ka n'o feere e dun kan ka dɔ de ɲini a la ka tila ka taxe sara État ye n'a fɔra e ka taa ta nin prix la ka tila ka n'a feere 120 yɔrɔ a ko ka gɛlɛn a ka gɛlɛn yɛrɛ de u kɔnɔ u bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ u ka grossiste ninnu de ka ko yɔrɔ jate minɛ kosɛbɛ ko in baara bɛɛ b'olu ka yɔrɔ de la kuma filanan min ye an ka avion kuraw ye an b'a fɔ Ala ka caman fara a kan halisa yarabi minnu nana Ala k'u kɛ jamana nafalan ye ami an y'a ye a diyala ye a bɛnna ma Tacite bi ta yen komi an balimakɛ dɔ bɔra k'a fɔ ko Faransi ko k'u t'an to yen wa kuma in b'o minɛ de kɔnɔ dɛ walahi olu de don ni mɔgɔ min b'a faamu i t'a faamu juguya t'an na dɛ parce que an y'u labila cogoya min na parce que san joli san 10 ou bien san 9 aw bi yan aw ma se ka foyi ɲɛnabɔ anw ka problème na an yɛrɛ nana ye anw ka problème ye aw de nɔ ye n'an ko ko an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini an n'o ka baara kɛ aw ko ko o ti bɛn aw ma donc u ye dabali o dabali tigɛ a lajɛ kɛ sisan n'i ye jate minɛ dɔrɔn Burkina ni Niger yɔrɔ attaque ka kɛ ye u kɛlen don ka mɔgɔ ninnu bɛɛ de ɲɛsin anw ka jamana ma mais ni Ala sɔnna Ala b'u dɛsɛ an sigilen don k'u kɔnɔ ni Ala sɔnna Ala b'u barika ban Ala b'u dɛsɛ u tɛ se jamana in na abada tabarikala Ala ka tile hɛrɛ kɛlɛkɛminɛn kuraw awɔ n kumana o kan n ka diyara n ye kojugu tabarikala Ala ka caman fara nin kan halisa amina yarabi Ala kana Mali di faso ciden foyi ma diɲɛ kɔnɔ an b'i fo n'an bɛ président wɛrɛ sɔrɔ a ka juguya ni ninnu ye ni Ala sɔnna a ma merci i fo nin waati in na i fo fana an bɛ maa dɔ ta filifɛn allo Mas bonsoir Traoré o b'a bɛɛ muramusɛrɛ denmisɛnninw baasi foyi tɛ yen n bɛ studio kɔnɔmɔgɔw bɛɛ fo Mas vie chère ko la an ye dɔ fɔ a la o
Ah, alcha fana wala de. Ne chama bwala o. Pense la bwala o. E muna. Ma c'est une fois ça rajula ka pour station chama no c'est un complot entre les opposants et certains grands opérateurs économiques ou commerçants. Claro. Comment histoire de don. On est fonctionnaire de courant, on a vu une histoire qu'on a vu par le passé dans certains pays. Opposants aux commerçants ou gagner gradé sur le régime na ko bina. Mais on t'a intérêt à vous quoi ça va aller. Amba ini autorité au fait. Vraiment au rôle de faire un budget assumer sur le gouvernement. Ou comme exonération ko ne subvention ko indabla ka monopole ko indabla. Ou ka daile mo ni be sikana donaye normalement de l'enya strata en remplissant toutes les formalités douanières en amenant des produits de bonne qualité ou kana naye no kana sa iba bebe lafia bon muye arma kura koye masa kabu hakli mo ne ta do mo de kibi sega ne ki fa jamana na tugu tugu ko asara mun na koro sa kulu peinture de de salala ne mun na koro du on ala dile akanya ambulu tabarakallah hal ba ala ka chama frasa ya rabbi entre les positions mun na Moussa Klela Malibu position de la deuxième puissance en Afrique occidentale vous savez il y avait 28 MiG hélicoptère côté avion de combat ou côté avion de transport côté ou combat faire côté il y a pêché donc à Kabou climat katla ka ko ko mo do de na nyon dalaje et now il fait pour abla maïga bora ka Macron Jabi ay kuma mo fo aw maka Michel tunu na Guinée Bissau mais ngo TV5 français et télé à ironi dans le boîtier amagara ou ka yoro muna Rwanda kula je ne sais ko na mi radio milico ni ko la TV français télévision mo bon mais ko no ba si be bolu mu gara kapuma M5 RSC kuraka shogalka ya bebo akabu haklima kambe ni position na au fene be nyon dala ya au munu jereta au ko objectif bon comme hôtel bitala mais mais akabu an su bole du ko yi awo ango yoro to hôtel bitala vraiment an su bole du OK awo bon ambe il faut que sobe 20 18 65 avec famou allô anche sumo bedi Basite. Tokoni jamu. Bar kanasir wala. Aha, kuma bibulo. Bas bara. Ba. Ba. Ango. Aha. Telefon bridge ngina kwa. Mata tesa jigu. Atise muna. Wala sida. Ni gorno telefon ga jigu kwa. Ale le kanga gorno mapitiki ira de daile. Ambe kata sandege. Ama era da jimi na foke kata fensa kemera klo fere bidru tesone. Akagele. Kagele radi. Akagele ne. Sikatala. Ko ni sabana. Ama erme fu. Minangora tere. Alnu tera sukulu ngoma kata minon sai no ambe arme ko. Tabarkala. Ambe basme ko. Ni ala sona. Ne fana me ejini ngwa. Est-ce que Malika Zuransi to be koronfe ya? Radio Chamambi. Bawar minga jneya. Wa minga jneya kwa. Eni isa kaba. Ani kasimu. Anga ta habla koronfe kwa aga tuna ko tama kwa. Nyala sodama. Wala. Ambo blala. Nyala soda. Merci beaucoup. Mas. Akau ngere référence. Allô Mas. Anche. Allô. Anche. Allô. Allô. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam kramgo. Aba Diallo. Amba ufo. Ajarani. Jawana alaka basi. Ya Rabbi. Laka boda dana. Ya Rabbi. Sallallahu alaihi wa sallam. Abira kuma fen sabare ta. Mu ye gelaya ta roye. Diallo yogo na bora a tɔgɔ sécurité yɔrɔ la de kɔfɛ juguw kɛlɛli la est ce que e ɲɛ bɛ yɛlɛma jumɛn la k'a kɔnɔna gérance koɲa na a n'a a peuple juguya la. An tulo b'i la. A si tɛ yen. Y'a ye sa. Donc précisément an filɛ yɔrɔ min na n'o ye baloko gɛlɛya ye ne ye nin kuma in fɔ a mɛnna
mais ni kun wulila kuma dɔw hakili la k'u bɛ nin régime fɛ ka tɛmɛ i kan n'i ko k'i b'i ka yɛrɛmahɔrɔnya ta a bɛ jɛ ni gɛlɛya a bɛ jɛ ne ko gɛlɛya bɛ o ye tiɲɛ ko mais ni kɔnɔna juguya farala ko kan n'i ma o kunbɛn o bɛ taa laban i ka fanga dasiri la ni histoire ta k'a lajɛ Modibo Keyita o y'a bin ne la ni histoire ta k'a lajɛ Musa Tarawele i n'a fɔ cɛ bɔra k'a fɔ cogo min na o y'a bin cogo de la n'o ye vie chère ye parce que toujours ni i wulila ka Faransi n'a ka kɛlɛkɛdenw kɛlɛ ka ban a ka sɔkɔnɔ jugu minnu bɛ i fɛ yen nɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ opérateurs ni ministres ni a tɔgɔ di i ka élément minnu n'u bɛ ɲɔgɔn bolo janfara fo ka taa bila kumakɛlɛ la u b'o de bila i la bon jamana kɔnɔden dun ni n'a a kɔngɔna ka taa se degré dɔ la a bɛ muruti i b'a ye k'a fɔ fanga o fanga n'a ye jamana kɔnɔdenw ka kanu sɔrɔ foyi tɛ s'a la bon u y'a ye u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka fanga in bin n'u nana dɔn sisan foyi t'a la sisan fanga nin de kɛ sisan walasa jamana kɔnɔdenw ka muruti fanga in bolo o dɔrɔn wa i b'a dɔn ni fanga in kun binna cɛ bɔra ka kuma ka fɛn na stockage fɛn o fɛn a b'u bolo yen u kun bɛ bɔ k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bɛ wuli alhamdulilah an lafiyara a bɛ bɔ a kalama waati o waati o b'a sɔrɔ sɛnɛtɔrɔw ta Musa Tarawele ta kɛra nin cogo de la donc o la ko fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la précisément ne bɛ ɲɛsin minisiri de ma comme aw ye kuma dɔ bɔ n da sinon se ma maa dɔ mais a taara cogo min na an b'a ta cogo dɔn mais a ka dɔn k'a fɔ an bɛ bɛn ni keleya ɲini na mais o mana kɛ cogo o cogo ka kɔnɔnajuguya kɛ baara kɔnɔna la o mana kɛ maa fɛn o fɛn o bɛ wuli ka bɔ yen o de ko yɛrɛ taabolo ba o de bɛ n'a nɔ la a tɔgɔ de cɛ m'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko ale taara k'olu taara k'u b'a kuma k'a ye opérateur maa ninnu k'a ye heure 2 de kɛ a n'olu bɛ ka kuma mais a nana dɔrɔn k'ala ma kuma d'olu ma kɛ wa a y'a fɔ yan bon depuis yen e t'a dɔn ko dɔ bɛ duguma ye donc o la a to Choguel k'a dɔn k'a fɔ ale de gouvernement ɲɛmɔgɔ ye a ka décision ta k'a sɛbɛn k'a fɔ ka bɔ yen ni balili min kɛra sa a bɛna dɔn sisan n'o y'a sɔrɔ ni sɔrɔdasi mɔgɔ dɔw de bɛ k'a bali ou ni CNT mɔgɔ dɔw de bɛ k'a bali o bɛ dɔn mais n'ale m'o kɛ a bɛ fɔ ko Choguel yɛrɛ de tɛ fɛ k'a bɔ yen nɔ o ye yɔrɔ ta ye mun ye i ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ de Argun ta ye n'o ye kɛlɛkɛminɛn ninnu tanni bon ne kɔni bɛ a ye cogoya wɛrɛ la quoi ne y'a kuma fɔ n delila ka kuma dɔw fɔ taalen ɲɛfɛ OTAN mina wuli an kama ka kɛlɛ kɛ a bɛ kɛ siga foyi t'a la n y'a kuma fɔ donc mais u ka armement sa ka ɲi kosɛbɛ mais u k'a dɔn Russie y'a labɛn a dogolen de sa dogolen de bɛ kɔ u kana to ka ko ninnu médiatiser c'est à dire jugu bɛ k'e kɛlɛ n'a ye ka armement dɔn a fɛnɛ bɛ a essayer de k'a former ka bɛn ni o ye donc u ka bɔ nin hukumu kɔnɔna kɔnɔ c'est à dire hali ni mɔgɔw ko ko a tɔgɔ k'u tɛ baara la ni baara bɛ ka kɛ hali n'olu ma kuma a bɛ dɔn mais fo diyagoya fo armement ma san ko k'o yira armement ma sa finalement a bɛ kɛ i n'a fɔ c'est à dire i bɛ ka i yɛrɛ exposer jugu la ko k'o bɔ yen quoi kelen bon bɔlen kɔnɔ mun ye a tɔgɔ attaque in ta ye n'o ye TCI ta ye ne y'o kelen in fɔ aw ye yan en tant que MINUSMA ma bɔ yan ne y'o fɔ aw ye dɔnnibaa dɔ y'a yira k'a fɔ sɔrɔsiw taara ka taa MINUSMA ka kibaruya fɔ mini min n'u bɛ ka taga n'u ye mini bɔ u bɛ taa se mini wɛrɛ ma u ye mini bɔ u b'a di MINUSMA kelen de ma mais u ye taamasiyɛn dɔw k'a la u bɛ taa ka taa mini kelen ninnu bɔ k'a yɛlɛma k'a lajɛ u bɛ taa sɔrɔ o taamasiyɛn kelen de b'a la MINUSMA de bɛ fɛn bɛɛ kɔrɔ wa i ɲɛ bɛ n y'o fɔ a ɲɛna salon la sini ne taara ka taa munumunu i y'a faamuya donc MINUSMA hali ni ye gabakuru fili kɔrɔ fɛ u ka appareil b'a bɛɛ ye mais cogo di maa dɔw bɛ se ka taga wuli a tɔgɔ bolifɛnw ni fɛnw caman na ka taa dugu ci ka na kɛ e m'o ye o ye nkalon ye ne jiginna kɔ na don min na pɔrɔw min bɛ yen nɔ ne donna yen i y'a fɔ ne ye mɔgɔ jɛman ye n'a bɛnnen don ka fɛ miniti 10 kɔfɛ ne ye MINUSMA ka mobili donnen donc ça veut dire que k'a fɔ u ni complice caman mais u ye jeu min kɛ mɔgɔ la donc u nana ka na sobaw de ta donc u b'olu sara ka na ko camion baw ni fɛnw ta u b'olu sara ka na carburant ninnu fɛn marché di dɔ ma donc comme ça sisan ni jamana kɔnɔdenw wulila k'u bɛ taa maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ wari baw ni miliyɔn baw sɔrɔ olu bɛ wuli non n'u taara a b'a kɛ tan k'a sɔrɔ u b'a kun dɔn cɔ a kun tɛ k'u bɛ lakana kɛ dɛ olu bɛ marché ni wari minnu sɔrɔ dɛ n'u o taara u bɛna dabila o dɔrɔn don sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ MINUSMA de bɛ ka taa donso fini don dɔw la ka taa jadisiw fini don dɔw la ka fɛn ninnu kɛ u ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn bolo c'est pour ça parce que ko n'ale taara k'ale bɛ MINUSMA lakana sɔrɔdasi ka sɔrɔdasi lakana e t'a dɔn ko dɔ b'o kɔnɔ. Tabarikala. Donc o la ko k'a dɔn k'a fɔ u k'a dɔn MINUSMA ka bɔ an fɛ yen yan sans délai o de ka ɲi a bon attendez salut salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam 20 20 18 65 allo.
ale ka labɛn ma sabati an bɛ Bill fo a tulo b'an na Dawuda bugu la k'a fɔ a ma ko ani ɲankuma 20 20 18 65 allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam, il faut fana. Bama Diallo, somo bedi. Esban kaw. Il faut que sobe. Ajaranye. Kambenge jagne jara foli dama. Aklobila. Para ñoko bela ku peso. Ma fi kuma jamu tene bolo. Gela min be Mali la tibine na. No ye balo ko ta farfela ye. Ma si Mali wore de nodo. Togodi. Vraiment ni ya la jatini na Mali banen do ure bolo few na ka inesi jamana wore bolo few ma. O de gela banga. Fe min be ni a gelalen do Mali la tibine na iba ka fo a fen chama me bwa ere de fe. Ma si no fora ese saka famu kwa. Minye surasu kwa kote. Bama Diallo ni Mali ma ese ka i bolo bo force étranger bolo ante se ka nye soro anga foila. Mali gela bebe force étranger be Mali la no tanke ulu ma bo ante. Ante nye foi soro Mali koina. Yasha. Voilà, il faut que Mali vende Mamadou Bela kele fo. Tabarkala ambi il faut kosobe il faut fana. Yamabe 20 20 18 65. Allô? Allô? Ale ka labɛn ma sabati. Allô? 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 Ante. Diallo. Ba somɔgɔw bɛ di? Somɔgɔw bɛ. Baasi foyi tɛ yen. Seno. Ba tɔgɔ ni jamu? Ouais, Samba Sila do Seri. Sila. Awa Diallo. Ba i ni fama. Aw kɛra. Tabarikala kuma b'i bolo. Mas. N bɛ plateau kan maa bɛɛ fɔ. Bɛɛ tulo b'i la. Ka ɲini Ala fɛ Ala ka an bɛɛ sababa ma. Yarabi. Ne bɛ min fɔ i ka babu fɔlɔ la. Jamana in ko an ka mɔgɔ ko dabila an ka a kɛ Mali ko ye. Gɛlɛya min filɛ an dala nin ye. Ni Asimi ni Sogɛli tulo bɛ n na. N bɛna solution kelen pe de fɔ u ɲɛna o ye ne ka kuntun jati ye dɛ. Déjà a donna commerçant mun ni jamana ye wari di u ma miliyari 14. Ka fɔ k'u ka don ni minɛnw ye jamana population mɔgɔ bɛ fɛn mun na yaasa a ka se ka nɔgɔya u ma. O commerçant donnen don. Donc ni a ma ɲa k'a fɔ ko minɛni bɛ kɛ ko in kɔnɔna na. Ko tribunal bɛ a ka baara kɛ. Ne kelen pe ka hakilina na dɛ. Ni maa bɛ minɛ ma olu bɛɛ bɛ minɛ dɛ. Kuma in jɛlen don pasi. Nka kare kɔnɔ bitigi tiginiw. Nɔgɔ t'i ka kuma la. Olu bɛ taa ka taa ta gorosisi ninnu bolo. Da min na k'a fɔ k'olu kana kɛ bon prix ye. N'olu m'a kɛ o ye ko u ka bitigi ka datugu. Masa an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni jamana in kɛra tɛ o ye tɔɲɔli bɛ faralen jamana in kan. Jamana in dun bɛ min degun kɔnɔ o ye tɔɲɔli de. K'i ka kuma yɛrɛ dafa. Gouvernement ni grossistes de sigira nga o ni détaillants ma sigi. Ala n'u y'a kɛ grossiste kunda. O kɔni o y'a kɛ cogo ye wa mɔgɔ bɛ min na. O bɛ sɔrɔ. Tabarikala. Nka n'u y'a kɛ commerçant détaillants ye. Kare kɔnɔ bitiginiw ni nata suguniw ta. A tɛ ɲɛnabɔ dɛ. A tɛ ɲɛnabɔ dɛ. U ye ko de fara ko kan dɛ. Tan don. N bɛ bɔ o kɔnɔ. Filanan ye min ye. An balimakɛ dɔ bɔra k'a fɔ sisan nɔ. N'o ye karamɔgɔ ye ka bɔ Muntugu la. Surasi k'a kɔ. Ma se k'a da kɛnɛ ka taa. Ne fɛla ko tɛ. Diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi ko Mali bɛ janfa de kɔnɔna na. Jamana kelen min donna an jigi kɔrɔ n'o kɛra Irisi ye. An bɛ ka kɛlɛkɛminɛn mun sɔrɔ. An ka to ka n'o diɲɛ maana. Ma se ne ma sɔn dɛ. Nin kɔni nin kɛra ji bɔnnen ye.
nga atimi ko ni ngona wore na kera kana songa bo kele la kaketa parce que ibaro ka fo ma tinene ebe nywana ebi ne ka fere bela gelendo ka ba ni ne ekele la ne be se la bela mais il faut ki boya yakilna kan afamna me yoro min ke ka dafa an gana nyina fana ka fo ko kele bete marfala kele femiye kibariya on nafa ka boala fo ka ta fo tote fo mi mako guerre médiatique on nafa de ka boala kosobe ani muguchi bon ni ijugu bi femi mi bolo na ba don aba jasran kosobe ke ka kuma dafa sa ministre ka kuma senfe ako ni anga keleke mina ni a échantillon dowdi note munu yirala femme dibila minga grino fana de famuna mena angolo be kubani anga convaincre de no tanto foi do Croatia la halaya ko mina mena o fana che no atina kai wala mbe mi fo que attaquement intala uka ko comme atmire ko enquête be daile mais na manya ko durnin ko dona akola ne ko na so saria de abio ni apana maliko na ka so na maria madama na be sikala digi yala o se ka ke no be se ka ke o ko fara kele ka sisano abio ni o dona ka ko pana ani sanche ka so orduma di oma o ka laji ara dari re sangu yo de o apana o ka laji o trompe ambisi ka min fo ko ina o yoy nyala sona parce que a donna ka fo ko jafa de be ko la jafa bala ko ni ka jafa do ka be kan ka kum zamina ibo de fereti ke tandu ko be befo tabarkala arabi fo ici la ka yorodo JAP kumala o de ka fo tienre lambe kele min kono a kele fanga mayor do fene de kiwariya kiwariya charlie an nafaka bu kele na foka ta fo atuti tiendo bo mamunu rebe ka fo ko lube anyefe bi ko rebe mamunu bulu abere terenge abere be kele do foka ta fo atuti an ya don chugo chugo an ya ta fo ala chugo chugo olu ba don ateme anka uba do fene obega minke odo uba don fene obega minge u ye terenge matse ka nyefuye civilute ka fo ko ma gwansan do te finitigu de do wa finitigi fen fene tere finitigi munu ye terenge ka teme olu de do donc uba don obega minke oh mebe amebe fo ika tilnala allo salam alaikum ibe boulevard de sanfé ni watina no be dugu kono mas Padja Ogarola. Tabarkala. Sifo. Aha. Radio Nyamafu. Radio So Paragala Lagine. Tabarkala. Maskulu son damadon don ne bulu ko na mas. Kergoba. Ame tele minu na commerce on gouvernement me ngo yo ko tele na ga ko so me ka ki da ko no ko maga adu ga war bambulu. Ya dalema. Gouvernement tra exoneration le gouvernement pour balu nono siguru malula kana dite manono doma yara la ma fogo siguru te gela tam da umteni ni bo soro de ibaro ko opam sigi kunyo ere de ya wala bole to ko mi ne ka ta fa la yere aha tamana bebi di mo dama don kama o gela bi da mali million ti ko shi mo dama don drone o gouvernement ya ide fa ayere boraga la ko ba mi soro sa ko taninta ba ta bolo sangala di jamano no doma plana mu wa monopole ko yere di da mu me te ta mu ta wala ta ako ile no wa ta parce que mo dama don ni na wakati ni tabi so mas mere se ka te mo ne tra so di ba ku ya sini kare do be ni dina ko be suguru kasa de abiane ibado sigi kono lala machima sosol ko la ka fo ko soro katia transporteur ko communiquer wo grossiste ko communiquer wo abela jele ya ira ka fo ko soro ready tunindu ya mama sosol kala ko anga mawreta allo oui bonjour mas ça va c'est bon beri ba sisoko francisco obedi alhamdulillah ba site tabarkala obin tele ko kebe ni klani
Filifin. Ka obarin clé. Mati ne ma tan do ta mom Mali gele ya ko ina surtout dadum ni mayro ina. Mali malo de beka ferie français et puis qualité super ale de dagle ni ya malo be. Fanda do soro ko du yangoy. Ne mo de pas mon avec genabi malla mais avec ya à 20 kilos ni ya a jate c'est fara bebe wa woro ni kemen ma 20 kilos. Fanda do soro ko du yana. Net ne mo de fam pour que genabi malla et puis avec soro ya malla tika so. Kawakote. Ah oui kabakote. No boray. No ko minum be ka bo sisan ku be ka bangay avion minum sa. Ko mo be ka ul la sur kula gosi o kuma fanga singa kariya ka u da don boro ko wala de wa ngoko ne o ko ne faso kuma de o sebe fangay o te liberté d'expression de ayi o seko ne fangay ha masida jani jamana lagoshi kongarda fane bana kelemo justement quand la ba kelema mais atika dabla donc do be ka sende ke sans fa anire bura kalma ku ye mo de me katanga kan et attaquer bon Francis to ma fodega afra ko ni de mesro ne ma France to ne ma ko France ne de France to ndoni mimbe nu ye mi o kakara ka kren jigin o mo nye be ka bo kalama kan kan da kan ma da ma je anye ni ke nu mali du gulo wulu ka du gulo wulu se ma kewa ici zo. Merci bien. Ambe Fransika Befo. Merci beaucoup. 20. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Naraka ubedi. Kurban soten. Bashi foiti. Wa Mabibulu. Abraman Samdo Nara. Bifo. Ajarani. Allah me ba tuklu bela jelefo. Beklu bila. Temunye sokoi. J'espère que le gouvernement est venu en bas pour les barrages. Ne ko soro daga di Nara. Nara ya no monopole côté Nara ya abe do chuko min kadi ko wi min kadi wa suraka blema yere de mutane yere de dona ko so be yan tabarkala kilo be juli yan no kilo be semeni muga jamani o jamani tabarkala semeni muga me ni dona ko mutane ya fa ina ko kata dali kana ba ko ya fa na il faut que sugoro kilo soro e kana mais uluta monopole pour la quoi berebe donay berebe ta donay il faut que ya douane te no ko tobe parce que bakuni ya fam na ko mi nakara tabatini te ko tobe ko douane te il faut que do choga na ko deni ko ya ina na fe me ba mo ko tay ambe do ga la ka ko no ya amina rabbi Allah service rasmo e bar mun damne il faut que bara ñen ma do ko continuer albi pour que amé gele am nan ko bola ko tan ay semi nakana ko avion kan am ni so jara ko dugu ambe do ko albi avion mun nana ka to sabu ye kan nakana na di jamana ko ambe do ko fana ala ta wéré damma ta jamana ta fanga di amma fana ni ala sonama mbi ko ka bubula ko Icham. Merci. Amen naraka bela jilenfo. Amela me ha narakoni. Allô? 20 20 18 65 20 20 18 65. Oui naga jurusrai. Radio Epice FM. Allô Anne Clément. Ma troni jamu. Mugo munu be jamana buruja. Kuma te fɔ olu ma mais mɔgɔ minnu bɛ ka u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛ min bɛ k'o fɔ n'olu kumana olu de bɛ minɛ k'u datugu e ko nin tɛ mɔgɔ découragé wa a ko filɛ sa o bon an ka autorités tiɲɛna nin yɔrɔ in na an tɛ ka se ka o faamu o taabolo in kan dɛ parce que mɔgɔw dusu kasilen don kojugu quoi mais ni fɛn min kɛra n'a fɔra ko k'o tiɲɛ fɛnɛ fɔ n'a o tiɲɛ tɛ fɔ mais aw dɛsɛlen bɛ ka ko fɛnɛ bɔ o la kuma sabanan kun ye jumɛn kuma sabana o ye kɛlɛkɛminɛ minnu sɔrɔla ani dɛmɛ min taara ka ɲɛsin bamanciw ma tesi attaque la mas o kɔni sigi kɛlen don ka o ko in makɔnɔ parce que faransi y'a yira k'a fɔ ko a t'an to yen cogoya si la a yira k'a fɔ jugu minnu bɛ anw fɛ yan nɔ minnu bɛ ka anw kɛlɛ u ka dɛmɛ fanba
wagati dɔ la aw yɛrɛ kun y'a fɛn dɔ kalan ko a bɔra Burukina communique fɛn dɔ de don olu ɲinini kɛ k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ financement di banbagaci ninnu ma donc u y'o tigɛ ɲɛci jamana dɔw ma bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu balinako tɛ quoi mais position sugu bɛɛ an kan ka sigi n'o de ye jamana parce que an sera wagati min ma segin kɔ tɛ yen bilen ma segin kɔ tɛ yen nɔ u ka se ka to wulikajɔlen an kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana bɔ bolo la ne vie Kulubali fo Dɔrɔbugu. Merci beaucoup an b'i fo 20 20 18 65 20 20 18 65 allo Baba an cɛ allo ya nin tɛ ale filila dɛ kuma b'i bolo allo allo an tulo b'i la allo an tulo b'i la i tɔgɔ n'i jamu i jaabi k'an wele ka bɔ min kuma b'i bolo allo an tulo b'i la voilà o ka dabila ni y'a sogo u ka sira de bɛɛ la ni ma bɛ ka bani faga i ka sɔrɔ bani faga bɛɛ bon a fɔra ko k'o dabila bon sɔrɔsi ko o bɛ sɔrɔsi bolo ala k'a ɲɛ k'a d'u ma yarabi ala k'a ɲɛ k'a d'u ma amina ala k'a ɲɛ d'u ma amina merci beaucoup an b'i fo tigi bɛ se ka faranga kɛ dɔgɔkuma na balimakɛ min bɔra ka fɔ sisan ko jamana burujabaw fɛn tɛ k'u la ni mɔgɔ min bɛɛ bɛ tɛmɛ k'i la ne bɛla k'a kuma fɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka u wele kiri la sinon n'an ye u jaabi u bɛ se k'an wele kiri la mɔgɔ b'a dɔn ko ni y'u jaabitɔ i bɛ kuma gɛlɛn f'u ma u wele sariya sira fɛ k'a fɔ u ye fɛn dɔ kɛ i ka jamana na i ma binna ye o dɔrɔn de ni mɔgɔ ninnu fɔra ye parce que olu dɔrɔnlen don k'a fɔ ko État ye nin ko min kɛ an ma binna ye nka anw dɔrɔn tɛ ka ta u tɔgɔ ma k'a fɔ kasamuna ye nin kɛ n'an ma dɔgɔda an bɛna jigin kiri la sun o la kɛlɛ in hakilima kɛlɛ i n'a fɔ bɛɛ b'a fɔ cogo min na k'i ka kuma dafa ni fɛn fɔra jamana ma kiiri tigɛla bɛ se k'i yɛrɛ autosaisi k'a kɛ o tɛ k'o baara kɛ o kiiritigɛlaw tɛ k'o baara kɛ o de ye mɔgɔw ka jalaki yɔrɔ ye o voilà sinon professionnel kan ka baara de kɛ procureur bɛ se ka ko ta a yɛrɛ k'a sɔrɔ plainte yɛrɛ tɛ voilà u ye autosaisi depuis caman na an y'a ye o mais ne yɛrɛ t'a dɔn kungo kɔnɔ u kɛlen bɛ k'u makun ka ni mɔgɔ min kun seli u bɛna taa fɛ finalement ka gɛlɛya wuli jamana kɔnɔ ko kɔni filɛ nin ye bon a lajɛ jinɛsu fana an b'a kɛ ten de fun Bumabɛli n ko jinɛsu fana Bumabɛli ten de fun cogo di mais ma se a wala kiri la cogo min na a taara ɲɛ bɔ n terikɛ n'i y'a ta o fɛ dɔrɔn i bɛ fili ayiwa sariya bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kunna ni ko dɔ kɛra i la i yɛrɛ fɛ a ma bɛn i t'i ta da kiri tulo kan o ye jamana yɛrɛ taabolo de ye o kiri de bɛ tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sa a banna an b'i fo kosɛbɛ fɛ dɔrɔn ko bin ni i yɛrɛ fɛ dɔrɔn ko bin kɛr'i kan kiri ta sira fɛ sira de b'i bolo la i bɛ taga kiri la ka t'i ka plainte don voilà donc kiri de bɛ tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye jamana yɛrɛ taabolo ye quoi o ye jamana yɛrɛ taabolo ye mais k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de y'a wele jamana ma weleli kɛ a ma faamu de voilà a bɛ
ma fila de ni ɲɔgɔn cɛ kelen wele a banna mais ni jamana bɛ ka buruja jamana kiri kan k'i yɛrɛ autosaisi ka tigilamɔgɔw minɛ komi sariya fana ni tacogo fana ni maaw b'a ɲini cogo min na kuma dɔw la o tɛ kelen ye sariya y'a dama ko ye an bɛ taa allo Berti nba somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen nba awɔ an bɛ autogar la yan toujours Liberté awɔ ne kɔni bɛ min fɔ CCT ta nin na an ka mɔgɔw kɔni k'u labɛn toujours parce que la janfa min bɛna bin mɔgɔ kan i t'a janfa nacogo ye i t'a natɔla ye bon i bɛ bɔ janfa min na fana ko min sirilen ɲɛna bamananw ko ten donc toujours kɔni k'u labɛn bon commerçant da yɔrɔ kɔni o ne kɔni b'a fɔ n ko gouvernement yɛrɛ de nɔ ye parce que la mɔgɔ dɔ tɛ se ka to ka jamana ta otage la ka jamana to a tigilamɔgɔw bolo u k'u kulonkɛ mɔgɔw la k'u ban k'a feere an bɛ ka baga commerçant détail ma olu tɛ walayi olu tɛ borotigi ninnu yɛrɛ ne t'a dɔn fanga bɛ ka siran u ma u ka wari sonyɛlen ninnu de kama wa ou bien min yɛrɛ don ne kɔni ma foyi faamuya a la wala fo asumuni jɔ a jɔyɔrɔ la bi la sinon commerçant ninnu ma ɲi dɛ a caman politicien ɲɛnama yɛrɛ de ye an b'i fo Berti ya an bɛ nɛgɛjuru jɔ an bɛ maa kelen bɛ yen o ta allo an ce baasi foyi tɛ yen tɔgɔ ni jamu Kone do Banamaro kuma b'i bolo ba wala ne wa min ye commerçant ka ko na o ye ne yɛrɛ ka jate bon ne bolo ni ye ka jamana attaquer bon parce que ne b'a bila i n'a fɔ mɔgɔ min ye kati attaquer ne b'o a mɔgɔ ninnu n'olu bɛɛ de kɛ kelen ye parce que n'i y'a mɛn ko État bɛ wari bɔ k'a d'i ma a b'a d'i ma de i ka jamanadenw lafiya bon ne ta kɛra gɛlɛya ye ko bɛrɛ de ko b'e kɔnɔ mais ni jamana ye wari di k'a fɔ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'u ka a nɔgɔya n'u m'a nɔgɔya jamana b'u to yen ten ya a t'u to yen dɛ jamana bɛ kan ka baara kɛ sisan bɛɛ ka ye o la an bɛ lafiya n'o tɛ n'u ma commerçant d'État to yen o y'olu fana ka plan de quoi n'u y'a gɛlɛya ta donc u b'u bila commerçant d'État na comme ça anw fana bɛ dimi ka kɛlɛ kɛ o y'u ka plan hérissé de y'u bolo quoi donc plan ka ɲi u bolo ka plan ka ɲi sisan waatini min na tabarikala an b'i fo merci beaucoup ya i bɛ nɛgɛjuru jɔ an bɛ ɲɛma ta miniti 2 a ka foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka babu ka a kuncɛ 20 20 18 65 an b'a lajɛ ka ɲɛma ta miniti 2 ale b'a ka foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka babu ka a kuncɛ
Wala. Foli kan jumɛn b'i bolo ka a ɲɛsin lamɛnbaaw ma I ka nabaliya kɔni bana kɔni tɛ. Bana tɛ. Tabarikala. Foyi tɛ nin na. Tabarikala. An bɛ wuli ka jɔ la. Udu kalo tile 18 an y'an dafa dɛgɛmugu la. O don. Dɛgɛmugu in fo ka a ɲiniji de ɲini. Siga t'a la. An tɛ taa wuli ka jɔ kɔ. Tan don. Kanumɔgɔw fana y'a ɲini yan'an ka se le 18 la. Caman ye sɛbɛnni kɛ ka ci a ma. K'a fɔ k'an ka wele bila maliyɛn den ma. Min ye Rusula kɛ n'a bɛ Mali ni Rusula cɛ dɔn kosɛbɛ. Jabate. Wage n'o ye Adama Jabate ye. An ye wele bila Adama Jabate ma dimanche. Tabarikala. Vraiment an bɛ wulikajɔ fɛn na an t'a kɛla an yɛrɛ dɛ mais an b'a kɛla Mali de ye. Tabarikala. Radio in tɛ ne ta tɛ Jago ta tɛ Filifɛn ta tɛ. Radio in y'an kanubaw de ta ye an b'olu de ka bila la. Siga t'a la. Fanga b'aw na o y'an kanubaw ka fanga ye. Tan don. Donc ni Ala jɛra n'a ye dimanche an ye wele bila min ka di mɔgɔw ye an b'o de kɛ. Irisigɛ. Maa caman min ye sɛbɛnni ci a ma. Dɔ yɛrɛ ye n wele bi ka a y'an deli de. A tɛ Mali kɔnɔ a bɛ Espagne de. Alahu akibaru. Wallahi a y'a tɔgɔ n ma se k'a tɔgɔ retenu mais maraka tɔgɔ kɔni b'a la. Maraka don. Maraka don. Maraka ka ca Espagne. A ye delili yɛrɛ de kɛ ko fo ka Adama ɲini ka na ni Adama ye dimanche. A banna. N bɛ min fana fɔ mɔgɔw ye. Le 18 ta. Otokalo tile 18 ta. An bɛna wulikajɔ min kɛ fɛn fɛn kɛra. Maliyɛnw ye bɔ wulikajɔ belebele min kɛ n'a nana falen transition in na. A kɛra. N'ale den ye transition ye an bɛɛ bɛ transition min kɔnɔ. An tɛmɛna sira jumɛn fɛ. Gɛlɛya ni gɛlɛya jumɛn yera a la. Mun kɛra n'o ma fɔ. Jɔn bɛ yen bi n'o bɛ fɛ ka kow yɛlɛma. Maaw ka nin bɛɛ tiɲɛtigiya ka tila ka nkalon tɔmɔ ka bɔ tiɲɛ la dɛ. A banna. An bɛ maaw yɛrɛ sigilen ɲɛna k'a lajɛ k'an bolo fa tiɲɛ mugu la. A banna. Ka ta ka bɔ nkalon na. A banna. Vraiment o wulikajɔ o daminɛlen don. O daminɛlen don baaraw bɛ sen na. An kɔni da de b'an ye sigi t'an ye. Tan don. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn mɔgɔw k'u sigilen to a la. A banna. Sinon bi babu ji a tɛmɛna. Tabarikala. I m'a ye fɛn fɛn ye weleli kɛ bi a caman y'i fanga diya bi. Vie chère nin ye kan. Gɛlɛya min bɛ yen. Awɔ. Dɔw ko ko détaillants don mais dɔw ko ko ka grossistes yɔrɔ ɲini. Nin ko in tiɲɛ ye min ye peuple de b'a dɔn. Tan don. Mais vraiment waati bɛɛ fana na ni gɛlɛya bɛ waati min na. Maliyɛn fana kɛ dɔɔnin kɛ a taabolo falen dɔɔnin. Diɲɛnatigɛ la don bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a ka di. N'a man di don min na an k'a dɔn fana. An ka Ala yɛrɛ ka se yira Ala a fɔ Ala ye ko nin ye Ala ka kɛta ye waati ye. Tan don. Sɔni waati diɲɛ ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn a ka gɛlɛn. Mɔgɔ nana maliyɛn sɔrɔ a ka gɛlɛya jugu la. Gɛlɛya jugu min filɛ nin maliyɛn taabolo don. Donc n tɛna mɛn kuma la n bɛ bɔ kuma la yan. Tabarikala. Mais n ka welelikɛlaw ye nɛgɛjuru yɛrɛ ma jɔ. A ma jɔ. An b'a dabɔ dɔrɔn don dɔ la an tɛ politiki mɔgɔ wele an tɛ maa si wele. An bɛ taa se jamana kɔnɔdenw ma fo siso kɔnɔ. A banna. F'u ka baarakɛyɔrɔ la f'u ka baarakɛdaw la. U b'o hakilina ta di n'o de farala ɲɔgɔn kan o de bɛ jamana in jɔ. Siga foyi t'a la. Ala ka jamana in Ala ka kolo suma. I Mariko. K'an dɛmɛbaga bɛɛ fo. Ni Ala sɔnna ma. I Jalo. Merci beaucoup. I Jalo le Jacques. Merci beaucoup. Merci. Kɔrɔfɔ tɛ nin. O don. I bɛ jumɛn da nin kan? Ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ka fara nin kan mas. O de y'a ye ɲɛmɔgɔ k'a faamu ko ni lakana tɛmɛna jamanajɔ la dunkafa de bɛ na. Ni dunkafa ma sabati a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Adamaden kɔnɔbara a ma nɔgɔn dɛ. Siga t'a la. Donc an b'a f'u ye ko ko ta ba la. Kuma min bɔra yan nɔ ka fɔ sisan a ma dogo mɔgɔ si la. Nin ye maliyɛn fanba hakilina de ye. Siga t'a la. Donc solution proposera u yɛrɛ de b'a lajɛ sisan min ka nɔgɔ u ma. An kɔni se ye min ye o de ka kunnafoniw d'u ma ka maliyɛnw hakilina yir'u la u ka se ka wuli a fɛ joona. Tan don. An bɛ se k'an fanga don Maliko la min na o de ye nin ye. Tabarikala. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen minnu ye foliciw bila ani bɔlɔlɔkanmɔgɔw k'an ɲɛ b'u la k'an ma ɲinɛ u kɔ k'an bɛ olu de sago la. Tabarikala. An bɛ bɛɛ fo. Tabarikala k'i fo kosɛbɛ Jago Kebe foli.
Nasika bela jelen fu k'a fɔ bela jelen ɲɛna ni wagati ye an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogoya min na solution bɛ mɔgɔ min bolo bɛɛ lajɛlen k'i ka solution proposer je pense que kulu dɔw taara n'u ta ye ni hakili kari kosɛbɛ fɛn min ye yɛrɛwolo ye olu mɔgɔw fana ko k'u b'u ta kɛ gafe ka taa n'a ye n'an fanga fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ jamana in a bɛ bɔ siga t'a la ni Ala ye sini yira na nɛgɛ kaɲɛ 9 o waati le grand direct a kɛnɛ a bɛ sigi fɛn min ye kunnafoni minnu mana sɔrɔ an b'olu kɛ ɲɔgɔn kan k'o di ni maa min y'o jɛ 14h i sɔgɔlen to an na kutuba a kɛnɛ kan walima sibiri fɛnɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 n'o o dana gosira aso final a bɛ yen n'i y'o jɛ dimanche 14h an kunbɛn Peace Chronique la n'i y'o fɛnɛ jɛ risikɛ b'an bolo dimanche à 21h Peace FM do n'i sɔgɔ na i fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ni ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye Ala ka Mali kisi wassalam.